Kuma ye toden ye n'i ye dɔ ta dɔ wɛrɛ bɛ bɔ a kɔfɛ. Kuma bɛ cogo min na bɔlɔlɔ sanfɛla fana bɛ o cogo kelen na. Bi kɔni video kɔnɔ ani mɔgɔ minnu bɛna masala o ye mɔgɔ 4: Musa, Sori, Mariam ani Salifu. Nin kelen-kelenna bɛɛ kɔni bɛ bɔlɔlɔ siraw la baara k'u la tagama walasa ka kunnafoni sɔrɔ, k'u yɛrɛ kalan ani k'u ka jago yiriwa. Musa ale kɔni ye lakɔli kalanden ye, bolonkolon don koyi, nka Musa a bɛ ɲinini kɛ kosɛbɛ. Sori ale ye jagokɛla ye, jagokɛla min yɛrɛ ka jago ɲɔgɔn ɲɛlen don kosɛbɛ kosɛbɛ, wa a bɛ bɔlɔlɔ siraw kɔni matarafa kosɛbɛ walasa ka a ka jago don ba la. Mariam ale kɔni ye sinfin ye, npogotigi ni jalatigɛ don. Ayiwa Sori kɔni ale fana ɲɛ bɛ Mariam na koyi, ko fo ni ale kɔni ye Mariam kɛ a muso ni ncinin ye. Salifu ale kɔni tilala sanayɛlɛn kalan na, nka ale yɛrɛ kɔni bɛ sigilen so ka bolo fila da sen kan ko sabu kɛ baarantanya ye. Salifu kɔni ale bɛ kibaruya ni kunnafoni ɲini yɔrɔ bɛɛ, a suguya bɛɛ, wa a b'a i poro a mana fɔlɔ min sɔrɔ kan. Nin kelen-kelenna bɛɛ bɛ bɔlɔlɔ sira matarafa walasa k'u ka ɲinifɛnw sabati ani k'u magow dilan, walasa an yɛrɛ k'a dɔn kibaruya jɔnjɔn bɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ sira kan cogo min na, ani piège minnu bɛ se ka éviter. O kuma an ka taa gɛrɛn na. Gɛrɛn na an n'u mana masala an bɛ bɔlɔlɔ sira faamu kosɛbɛ. Ni y'an selen ye gɛrɛn na. Gɛrɛn ye yɔrɔ ye kɔni sifinnakaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min walasa ka kibaruyaw falen ni ɲɔgɔn cɛ, te bɛ min, hakili jagabaw bɛ kɛ, wa u bɛ ɲɔgɔn sɔn hakili la fana. O kuma an ka taga gɛrɛn na. Bɛɛ n'i ka bɔlɔlɔ sira matarafa cogo don, nka a ka kan i mana tɛmɛ sira o sira fɛ i ka fɛɛrɛw bila sen kan, kibaruya jɛlen ɲuman a n'a jɔnjɔn i bɛ se ka o sɔrɔ cogo min na. I komi kibaruya jɔnjɔn sɔrɔli o kɛra wajibi ye, o kuma an ka a lajɛ ɲɔgɔn fɛ kibaruya ɲuman, kibaruya jɔnjɔn a bɛ sɔrɔ cogo minnu na bɔlɔlɔ siraw sanfɛ. I kan ka fɛn fɔlɔ min lajɛ o ye kibaruya bɔra yɔrɔ min na. I kan ka i kunnafoni kibaruya bɔyɔrɔ jɛlenw de la, kunnafoni di siraw ɲumanw ni olu tɛmɛna ka bɔ yen, mɔgɔ minnu n'olu lakodɔnnen don kosɛbɛ u yɛrɛ ka taabolo kɔnɔna na ko u bɛ u ka baara ɲɛdɔn ni olu ye min fɔ, ani fana kunnafoni minnu ni u bɛ bɔ jɛkulu la ani cakɛyɔrɔ la, cakɛyɔrɔ minnu n'olu lakodɔnnen don kosɛbɛ kosɛbɛ ni u ka sɔbɛ ye. I k'i kunnafoni yɔrɔ caya. I mana kunnafoni kelen sɔrɔ yɔrɔ min, i mana kunnafoni min mɛn yɔrɔ min, i kana se ka i poro o kan ten. I ka taa a ɲini yɔrɔ wɛrɛ ani maa wɛrɛw da. I dalen bɛ mɔgɔ minnu na ka a jateminɛ n'a y'a sɔrɔ olu fana bɛ ka kunnafoni nin kuma fɔ. N'i ye kunnafoni caman sɔrɔ hakilina kelen kan, i yɛrɛ b'a lajɛ ni o kunnafoni ninnu bɛɛ taa fan ye kelen ye. I ka a jateminɛ ka a lajɛ n'a y'a sɔrɔ kunnafoni min b'i bolo, walima a kunnafoni a jɛlen don wa, walima nɔgɔ t'a la wa, walima i yɛrɛ hakili sɔnna a ma wa. I k'i janto kunnafoni dumanbaw la, wa i k'i janto kunnafoni jugumanbaw la. I k'i hakili to i yɛrɛ la. N'i ye kunnafoni kelen mɛn, i ka i jija, i ka a jateminɛ, a kɛra ja ye o, a kɛra kumakan ye o, a kɛra video ye o, i ka wagati di i yɛrɛ ma walasa i bɛ se ka kunnafoni sɛgɛsɛgɛ cogo min na, yani i yɛrɛ bɛ se ka kunnafoni tila i na i limanaw cɛ, yani i bɛ kunnafoni ci i limanaw ma, o y'a sɔrɔ i y'a sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ. I ka kɛ wɔlɔnin ye. Ni kunnafoni ser'i ma, i ka ɲininkaliw tɛngu i yɛrɛ la. Kun jumɛn de la nin kunnafoni in bɛ ka jɛnsɛn sisan? Ne ko dalilu jumɛn yɛrɛ de bɛ ka nin kunnafoni in lawaleya ka a la tiɲɛtigiya? Est-ce que nin ko min fɔlen don a bɛ se ka kɛ?
i ka siga don kow la i ka sɔrɔ ka kow ɲɛɲini yani i bɛ sɔrɔ k'i poro kow kan. N'i ye baara kɛ ni ladilikan 4 ye a ka ca Ala fɛ kunnafoni ɲuman ani kunnafoni jɛlen i bɛ o sɔrɔ. Wɔlɔniya kɔfɛ fɛɛrɛ minɛnw bɛ yen minnu fana bɛ se k'a to i bɛ se ka kunnafoni jɛlen sɔrɔ bɔlɔlɔ siraw sanfɛ. An bɛna olu ye ɲɔgɔn fɛ. I bɛ se ka ɲinini kɛ wagati kɔnɔna la ni o ye dati ye. Source la, kunnafoni di siraw la, i yɛrɛ dalen don kunnafoni di sira minnu na. O b'a to hali ni kibaruya dɔw tɛmɛn'i kan ni i bɛ fɛ ka a sɛgɛsɛgɛ ni o tɛmɛna o kunnafoni di sira ninnu fɛ i bɛ se ka olu sɔrɔ wagati kɔnɔ cogo min na. I bɛ se ka ɲinili kɛ kunnafoni di siraw fɛ. Kunnafoni di sira minnu ni nɔgɔ foyi tɛ olu ka jɛlenya la. Wa fana a bɛ fɔ minnu ma ko fact checking, minnu yɛrɛ bɛ nkalon ni tiɲɛ sɛgɛsɛgɛ k'a bɔ ɲɔgɔn na. I bɛ se ka taga olu fana ka plateforme kan ka ɲinili kɛ yen walasa k'a dɔn i bɛ ka kibaruya min ɲɛɲini ni tiɲɛ yɛrɛ de don ou bien ni nkalon don. Wa kana ɲina i bɛ se ka ɲinini fana kɛ jamana yɛrɛ ka kunnafoni di siraw fɛ minnu lakodɔnnen don kosɛbɛ n'u bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ. I bɛ se ka ɲinili kɛ kalanyɔrɔw ka siraw fɛ minnu fana lakodɔnnen don n'u bɛ bɔlɔlɔ sanfɛla la. I bɛ se ka ɲinini kɛ baarakɛyɔrɔ daw caman ka bɔlɔlɔ siraw fɛ. I yɛrɛ bɛ se ka kunnafoni jɛlen sɔrɔ i yɛrɛ ye cogo min na u kunkanko kibaruyaw la. N'i ye nin taabolo ninnu matarafa a ka ca Ala fɛ la i kɔni bɛ kunnafoni jɛlen ɲuman sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ wa i bɛ kunnafoni min lase i limanaw ma o fana bɛ kɛ kunnafoni sanuman ye. Nin taabolo ɲuman ninnu kɔfɛ a ka kan i k'i janto i yɛrɛ la kosɛbɛ n'i bɛ kunnafoni ɲini na bɔlɔlɔw sanfɛ. A ka kan i ka kunnafoni sɛgɛsɛgɛ ka waati k'a kan yanni i ka da la. Kana dan dɔrɔn i bɛ kunnafoni fɔlɔ min ye k'i b'i poro kan. Hali n'i dalen don kunnafoni min na i hakili sigi a fɛ i k'a sɛgɛsɛgɛ ko ɲuman. A dɔw bɛ jan da maa ɲɛ walasa k'i bila fili kɔnɔ. A ye da bɔlɔlɔ sira kunnafoniw na fɔlɔ. Aw k'u bɔyɔrɔ sɛgɛsɛgɛ yan'a k'u tila an n'aw limanaw ni ɲɔgɔn cɛ. Aw kana kunnafoni ye min ka d'aw yɛrɛ ninkun ye k'a bɛ da o la ka sɔrɔ a bɛ se k'aw bila fili kɔnɔ. N'i ye i janto i yɛrɛ la a ka ca Ala fɛ i bɛ jan caman éviter wa i bɛ kunnafoni ɲumanw di en même temps i bɛ bɔlɔlɔ sira yɛrɛ fana i sen bɛ don o lajɛyali baaraw la. Kɔlɔlɔba de bɛ kunnafoni kolon na bɔlɔlɔ siraw sanfɛla la. O kuma an ka a lajɛ an ka gɛrɛnadenw a kɔlɔlɔ bɛ se olu ma cogo min na. Ne yɛrɛ Musa min filɛ nin ye ne delila ka bɔ kunnafoni dɔ kan ko université dɔ bɛna mɔgɔw ta k'u ka bourse dafalen d'u ma. Sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ ne y'a sɔrɔ a bɛɛ ye ngalon ye wa a ye n ka temps bɛɛ lajɛlen de ta n kan. Mun ye ne sori sɔrɔ n ko ne ye baarako dɔ ye dɔrɔn bɔlɔlɔw sanfɛ k'a ta k'a fili yɔrɔw la. Ne taara n ka wari don la ka n ka nafolo bɛɛ tiɲɛ ka sɔrɔ tiɲɛ fosi tɛ. N ko ne ye kojugu dɔ de mɛn bɔlɔlɔ sira kan ko bɛ ka kɛ anw ka sigida la. Ne siran kojugu yɛrɛ ɲini bolo ma ne tun bɛna ko se n yɛrɛ ma fu ka sɔrɔ tiɲɛ t'a la. N ko ne de ye kunnafoni dɔ ye bɔlɔlɔ sanfɛ k'a ta k'a tila limanaw ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ n m'a sɛgɛsɛgɛ. Ja o ye janfa de ye ka sigidala mɔgɔw bɛɛ lajɛlen giri ni k'u don ɲɔgɔn na k'u ja wuli ka sɔrɔ tiɲɛ t'a la. I n'a fɔ an yɛrɛ bɔra ka kunnafoni kolon bɔlɔlɔ sanfɛ o kɔlɔlɔ ye cogo min na a ka kan an ka fɛɛrɛ cogo bɛɛ kɛ walasa jan minnu dalen b'an ɲɛ bɔlɔlɔ kan an kana bi olu kɔnɔ cogo si la. An bɛ se ka kunnafoni ɲuman kunnafoni saniman kunnafoni lakika yɛrɛ sɔrɔ cogo min na walasa an ka sigida an ka kabila ani an ka jamana o bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na. N'i bɛ bɔlɔlɔ siraw matarafa wajibi de don i kan i ka kunnafoni saniman kunnafoni sɛgɛsɛgɛlen ani kunnafoni ɲuman i ka o dɔrɔn de tila i na i limanaw ni ɲɔgɔn cɛ. O kuma an ka taa a lajɛ an ka gɛrɛnadenw u bɛ kunnafoni baara cogo min na bɔlɔlɔ sira sanfɛ. Ne Musa min filɛ nin ye
ne bɛ bɔlɔlɔsira kunnafoni sɛgɛsɛgɛ de fɔlɔ yanni n ka da la ni k'a fili fili yɔrɔw la n bɛ min fɔ aw ye a ye bɔlɔlɔsira kunnafoni sɛgɛsɛgɛ yan'aw k'a tila aw limanaw ni ɲɔgɔn cɛ aw ka n'u bila kunnafoni kolon fili la. ne bɛ min fɔ mɔgɔw ye maa si yɛrɛ de man ka sɔn ka kunnafoni kolon bila bɔlɔlɔw kan n'a bɛ fɛn o fɛn bila bɔlɔlɔ kan a y'a kɛ fɛn ɲuman ye a kana mɔgɔw bila fili la. ne bɛ min fɔ aw ye aw kana sɔn abada ka mɔgɔ si ka kunnafoni ta k'a bila bɔlɔlɔ sira kan k'a sɔrɔ a tigi ka yamaruya tɛ. n'aw bɛ mɔgɔ mɔgɔ ka kunnafoni bila bɔlɔlɔ sira kan a y'a tigi ka hakɛw bonya fɔlɔ aw kana don a tigi gasi la. ne kɔni bɛ min ɲini mɔgɔw fɛ o ye a ka ɲɔgɔn bonya bɔlɔlɔ siraw kan a kana ɲɔgɔn juguya walima ka ɲɔgɔn lagosi nafa foyi de t'o la wala. Ni bɛ y'i jɔ i jɔyɔrɔ la bɔlɔlɔsira sanfɛla la a ka ca ala fɛ an ka bɔlɔlɔsira sanfɛla bɛ saniya kosɛbɛ a bɛ an bɛɛ nafa kosɛbɛ wa kɔlɔlɔ o bɛ dɔgɔya an kan. N'i bɛ bɔlɔlɔsira matarafa ka ɲa i bɛ se ka nafa camanba de sɔrɔ a la diɲɛ don o don. O kuma an ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ an ka gɛrɛnnadenw u bɛ nafa min sɔrɔ bɔlɔlɔsira sanfɛ an ka taa gɛrɛn na. ne Musa min filɛ nin ye ne ye nafaba de sɔrɔ bɔlɔlɔsira kan a ye dɔ fara ne ka dɔnniya kan ani ka n ka baara kalan nɔgɔya n bolo. a ye nafa lase ne yɛrɛ ma koyi bawo a ye ne ka baara yiriwa n bolo cogoya min na ka jɛɲɔgɔn kuraw caman sɔrɔ ne fɛ ne ni minnu sera ka sanni feere baaraw kɛ wa bi an bɛɛ ko tabarikɛla. ne Mariam yɛrɛ min filɛ nin ye ne ye kunnafoni ɲuman caman de sɔrɔ bɔlɔlɔ siraw kan min kɛra sababu ye ne ni n teriw anw ye hakilina ɲuman caman sɔrɔ min fisayara anw ma kosɛbɛ. bɔlɔlɔ siraw la batoli hakilisigi kɔnɔ o kɛra sababu ye ne yɛrɛ kun dalen no ko caman na bi ne y'o bila hakilina kuraw de dayɛlɛnna ne ye sisan ne bɛ ka taa minnu ɲɛɲini. Ni misali ninnu kɔni bɛɛ b'a yira k'a fɔ ko nafaba de bɛ se ka sɔrɔ bɔlɔlɔsira sanfɛla la n'i ye a jate minɛ hali ka kɛ ni dɔnniya sira ye ka kɛ ni i ka jago i ka baara o yiriwali sira ye ani ka kɛ k'i sen don i ka sigida yɛrɛ ka bɔnɔgɔla ani ka jamana ka bɔnɔgɔla siraw ye ani i yɛrɛ ka bɔnɔgɔla siraw nafa caman bɛ se ka sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ ni bɔlɔlɔ kɔni labaarala ka ɲɛ ka baara ni hakili ye. Gɛlɛya minnu bɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ o belebeleba dɔ ye fɔɲɔgɔnkɔ ye o tuma an ka taa gɛrɛn na an ka a lajɛ an ka gɛrɛnnadenw u bɛ fɔɲɔgɔnkɔ yɛrɛ kɔni la gérer cogo min na u bɛ fɔɲɔgɔnkɔ kɛ cogo min na bɔlɔlɔ sanfɛla la walasa an yɛrɛ bɛ se ka kalan sɔrɔ a kɔnɔ. wa aw k'a lajɛ ko dɔ de bɛ bɔlɔlɔsira kan ne Musa ma min faamu ko kelen lakali cogo fila nka ne Musa bɛ taa sɛgɛsɛgɛ k'an bolo da kisɛ kan min ye tiɲɛ ye n b'o ta. n ko ne yɛrɛ ye kuma dɔw mɛn n ka baara yɔrɔ kan ne dabaliya banna bawo a si tɛ tiɲɛ ye nka n'Ala sɔnna ma n bɛna kunnafoni jɛlen yɛrɛ d'u ma n ka baara yɔrɔ kan walasa u k'a faamu. ne Mariam yɛrɛ ye ɲɔgɔn sɔsɔ dɔw de mɛn bɔlɔlɔ sira kan an ka sigida kow la nka ne bɛna wuli k'a dɔnbagalajɛw sɛgɛrɛ walasa k'a ko tiɲɛ n'a nkalon dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. ne Salifu ye kunnafoni fila ye bɔlɔlɔ sira kan a bɛɛ lajɛlen dibilen no nka n bɛna wuli ka taa sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ a fila la min ye tiɲɛ ye min ye nkalon ye. An bɛɛ y'a ye sisan kɔni ni kunnafoniw kɔni fɔra ɲɔgɔn kɔ bɔlɔlɔ sanfɛ a ka kan an ka taa kunnafoni ta a sun kɔrɔ a ka kan an kana poron kelen ka ten hali ni o de ka d'an ye nka a ka kan an ka daliluw ɲini an ka a ɲini k'an hakili sigi ka a faamu kosɛbɛ kosɛbɛ kunnafoni jɛlen yɛrɛ o ye jumɛn ye parce que kuma dɔw la kunnafoni dɔ ka di ye o ni kunnafoni min ye tiɲɛ ye olu ka jan ɲɔgɔn na. N'i tɛ fɛ ka bin kɔni janfa ani fili minɛn kɔnɔ bɔlɔlɔ sira sanfɛ kunnafoni sɛgɛsɛgɛli o ye wajibi de ye i kan o tuma an ka taa a lajɛ an ka gɛrɛnnadenw u bɛ kunnafoni sɛgɛsɛgɛ cogo min na. ka kunnafoni sɛgɛsɛgɛ nafaba de b'a la bɔlɔlɔsira kan yanni i k'a tila i limanaw ni ɲɔgɔn cɛ sɔɔni dɔrɔn ni Musa tun bɛna bi o dingɛ dɔ kɔnɔ n nan'a ye waati min na k'a fɔ ko n bɛna fili kɛ n sɔrɔla k'a to yen. n ko ne ye fɛn dɔ ko fɔ k'an mɛn bɔlɔlɔsiraw kan sen dɔ la anw minnu ye jagokɛlaw ye k'a ka fisa anw ma kosɛbɛ ne ma da o la ne nana sɔrɔ o tɛ tiɲɛ ye jaa o ye kalabu kalabumaw ka ko de ye
kabini n'o kɛra fɔ bi ne tɛ n sen don foyi la tuguni bɔlɔlɔ sira kan n'i ma sɛgɛsɛgɛ ko ɲuman. Ŋo ne ye ja dɔ ye bɔlɔlɔ sira kan, ja cɛjuguba. Ne wulila k'a ko sɛgɛsɛgɛ k'an bolo d'a kisɛ kan ka sɔrɔ k'a tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye. N ko sen dɔ la ne ye ŋunuŋunukan dɔ mɛn bɔlɔlɔ sira kan, janfanciw ye kunnafoni kolon dɔ bila, ja a si tɛ tiɲɛ ye. Sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ n nana n bolo d'a kisɛ kan. Aw ɲan bɛ ka kunnafoni sɛgɛsɛgɛ k'a tiɲɛ n'a nkalon dɔ, nafaba de b'a la. Ni misali ninnu kɔni y'a yira an na kɔni ko kunnafoni sɛgɛsɛgɛli nafaba de b'a la, wa fana kunnafoni sɛgɛsɛgɛli o de bɛ i kisi kunnafoni kolonw ma, wa a b'a to kibaruya jɛlen ani kibaruya ɲuman i kɔni i yɛrɛ bɛ se ka o partager i ni i limanaw cɛ cogo min na réseaux sociaux sanfɛ. Fɛɛrɛbolo caman de bɛ yen, tabiya caman de bɛ yen walasa i bɛ se ka kunnafoni sɛgɛsɛgɛ cogo min na. O tuma an ka taa lajɛ an ka gɛrɛnadenw olu bɛ kunnafoni sɛgɛsɛgɛ cogo min na. An ka taa gɛrɛna. Ne Musa bɛ min fɔ aw ye, n'aw ye ja o ja ye bɔlɔlɔ sira fɛ, aw kana da u la ten dɛ, a y'a sɛgɛsɛgɛ k'a ɲɛɲini. Ka d'a kan i bi ja caman ye bɔlɔlɔ sira kan, ja bayɛlɛmalenw don. Ka kunnafoni sɛgɛsɛgɛ k'a bɔyɔrɔ dɔn bɔlɔlɔ sira kan, kunnafoni di sira minnu b'a di nafaba de bɛ o la, a bɛ maa kisi ko caman ma. Ne kɔni bɛ min fɔ aw ye, a y'aw siri jamana ka kunnafoni di siraw la minnu bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ walasa aw ka kunnafoni ɲumanw sɔrɔ. N'a ye ko o ko ye bɔlɔlɔ siraw kan, a ye wuli a ka dɔnbagalajɛw sɛgɛrɛ u ka kunnafoni ɲuman di aw ma walasa aw ka taa sira tilennen dɔn. Nin taabolo ninnu kɔni n'i ye ninnu matarafa, i bɛ se ka kunnafoni ɲuman ani kunnafoni jɛlen k'o tɔmɔ ka bɔ kunnafoni kolon na, wa kunnafoni ɲuman o de bɛ jamana jɔ, kunnafoni ɲuman o de bɛ sigida bɔ nɔgɔ la, kunnafoni ɲuman o de bɛ a to e yɛrɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ bɔlɔlɔ sira sanfɛla la, wa i bɛ kunnafoni ɲuman min partager i ni i limanaw cɛ, a tɔnɔ bɛ se olu fana ma.